U ka kumaw senfɛ ni lajɛ in kɛnɛ kan sɔrdasi ɲɛma fila ninnu y'a lase ko Ameriki sɔrdasi 269 bɔra ka ban Niger kɔnɔ u ni minɛn caman n'a fɔ kɛlɛkɛ mobiliw wa ko o baara in na to senna dɔgɔkun nataw kɔnɔ fo ka taga maa ninnu tɔw bɛɛ taga. Afin de permettre un retrait en bon ordre. Walasa ka se ka bɔli kɛ nɔgɔya la ani lakana kɔnɔ an ka jamana filaw jɛna ka kulu dɔ sigi sen kan min bɛ o baaraw kɛ. O kulu ye baara cogoya dɔw fɛɛrɛw tigɛ min bɛɛ jɛna ni a ye ko kow ka kɛ o sira kan. O fɛɛrɛ ninnu de bɛ u jɔ ni Amerikikaw ka bɔli bɛɛ lajɛlen ye. A la dɔ ye ka sɛbɛnw di Amerikikaw ma minnu b'a to u ka panwuluw bɛ wuli ni ka jigin nɔgɔya la ani bɔli minnu bɛ kɛ ni dugumasira ye. Et l'organisation des convois terrestres. Ni wagati in na Ameriki sɔrdasiw bɛ kɔnɔni na sani u tagali cɛ Niger maraba dɔw kɔnɔ n'a fɔ Difa, Walam ani Agadez o min ni u ka drondaga belebele sigilen bɛ yen. Walasa u bɔli ka nɔgɔya Niger marabagaw ko u na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ minɛnw, mobilibaw ani sɔrdasi ninnu ka sira sɔrɔ ka sɔrɔ basi fosi ma kɛ wa ko Amerikika dɔw kan kana dɛmɛ nin na kamasɔrɔ minɛn ninnu ka ca. Dans un souci d'accélérer. Walasa ka Amerikikaw ka tagaliko in na teliya Amerikika dɔw kan kana ni olu bɛ wele ko logisticiens walasa kana dɛmɛ don yankaw ma. Olu kan kana daga fila la. Daga fɔlɔ o ye base 101 filanan o ye base 201 et 201. Mais kalo tile 19 tɛmɛlen Amerikikaw ni Niger sɔrdasi ɲɛmaw tun bɛnna ni tagaliko in kan ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ. O kɛra ka conseil NSPK bɛnkan sɛbɛn sɔsɔli ye o min tun bɛ u ni Washington ni ɲɔgɔn cɛ nin y'a san caman ye. Hali ni a y'a sɔrɔ nin baaraɲɔgɔnya in ɲɔngirila Ɲame ni Washington cɛ o t'a bali jamana fila ninnu ko u tɛgɛ na to ɲɔgɔn bolo ni ka baara dɔgɛrɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni baara ninnu kan ka kun cɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 15 nata ye. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la.